tan ani wolonfila bɛ turun kun bɛ Euro du Sahel mara la ni Bamako o waati kelen na wulanɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ an balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka bi alamisa marsi kalo tile 6 san 2025 o Malikura kunnafoniw kan kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Jateminɛli gafe dɔ ka san 2024 kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Sahel kɔnɔna jatilen don jɛkulumaw ka dangarili wale min kasara bɛ ka bin duguden caman kan ka tɛmɛ diɲɛ fantɔ dangarili walew kan. Côte d'Ivoire jamanatigi Alassane Dramane Ouattara ye a ɲini Ghana jamanatigi John Dramani Mahama fɛ kunu araba k'a ka wele bila AES jamanaw ma n'o ye Mali, Burkina Faso ni Niger ye k'u ka segin CEDEAO ka jɛkulu la. Ka kɛɲɛ ni damanda kasara juguyali ye Mali jamana kɔnɔ Daga ani Taloto Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura dɔ ta ka marabolo ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Kangaba ani Kɛɲɛba ninnu de bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali farafinnagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw ni y'o kɛnɛ sigilen ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka bi alamisa kunnafoniw filɛ. Jɛkulu dɔ min bɛ wele ko Institute for Economy and Peace Sɛngilɛkan na olu ka san 2024 gafe y'a yira k'a fɔ ko jadi jɛkulumaw ka dangarili wale min bɛ kɛ Sahel kɔnɔ hakɛ ka ca ka tɛmɛ duniya fantɔw kan ko min gɛlɛya bɛ ka bin a marabolo dugudenw kan. VOA Banbara tɔgɔla Mohamed Ture ale b'o kunnafoniw lase. Mɔgɔ 7,555 minnu fagara jatigɛ wale fɛ diɲɛ kɔnɔ san 2024 7,885 sɛbɛnna Sahel walima 100 la 51 ka kɛɲɛ ni diɲɛ jatigɛ wale jatebɔ ye min labɛnna hakilijagabɔ jɛkulu dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko l'Institut pour l'économie et la paix. O cisama nin bɛ jamana 163 jate san o san ka kɛɲɛ ni jatigɛ wale nɔfɛkɔw ye wa a bɛ bingani mɔgɔ fagalenw joginenw ani jɔnw hakɛ kɛ tamasiyɛn ye. Ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛli nin ye jamana 10 minnu tɔɔrɔla kosɛbɛ san 2024 kɔnɔ 5 bɛ Sahel mara la. Burkina Faso, Mali ani Niger bɛ ka taa fɛ ka kɛ jamana minnu tɔɔrɔlen don kosɛbɛ tuma bɛɛ kabini san 2017 ka kɛɲɛ ni jatebɔ nin ye. O b'a jira ko sigiyɔrɔ yɛlɛma min kɛra jatigɛ wale yɔrɔ la ka bɔ Moyen-Orient la n'o ye Arabugun ye ka taa Sahel fan fɛ san 2 tɛmɛnenw kɔnɔ o fɔra o kunnafoni nin kɔnɔ. Burkina Faso tora jamana ye min tɔɔrɔla kosɛbɛ san 2 tugutugulen na ni mɔgɔ 1,532 fagara san 2024 n'i y'a suma ni mɔgɔ 1,935 ye san 2023. Mali bɔra jɔyɔrɔ 3nan na ka taa jɔyɔrɔ 4nan na ni mɔgɔ 604 ye olu fagara san 2024. A bɛ tugu ni Niger ye min ka mɔgɔ fagaliw hakɛw cayara diɲɛ kɔnɔ. VOA Banbara ye Burkina Faso ani Mali faamaw sɛgɛrɛ nka u ma jaabi di a ko la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Côte d'Ivoire kunu araba u ka jamanatigi Alassane Ouattara y'a ɲini Ghana jamanatigi John Dramani Mahama fɛ ko a k'a ɲini AES ka jamana jɛkuluw fɛ n'o ye Burkina Faso, Niger ani Mali jamanaw ye k'u ka segin CEDEAO kɔnɔna la. A ye nin kunnafoni di kɛ waati min na a y'a sɔrɔ Ghana jamana ɲɛmaa talen don taama la Côte d'Ivoire jamana kan. Georges Atino. A ka taama senfɛ Abidjan, Ghana ɲɛma John Dramani Mahama ale b'a fɛ ka kɛ i n'a fɔ miseli cogo min na ka se ka CEDEAO ani AES jamana sabaw kala ɲɔgɔn na waasa furusa kana kɛ bilen. John Dramani Mahama. An labɛnnen don ka u dɛmɛ waasa ka dansigi jatigɛ walew la farafinna ka da kan an b'a dɔn cogo min na ni tasuma wulila i sigiɲɔgɔn ka so la i b'a dɛmɛ k'o tasuma faga n'o tɛ a bɛ taa ni aw bɛɛ lajɛlen ka so ye sisi fɛ. O de kosɔn an bɛ taga ɲɛ ni kumaɲɔgɔnw ye waasa an kana fara an ka kɛ du kelen mɔgɔ ye. Ghana ɲɛma fɛ o kumaɲɔgɔnya ye cogoya fana ye waasa ka se ka AES jamanaw dɛmɛ cogo min na olu ka se ka bɔ fana dɔnnatɛmɛ fangaw kɔnɔna la ka fanga sinsinnen bila sen kan sariyasuma hukumu kɔnɔna la. Alassane Ouattara ale bɛ o kumaɲɔgɔnya in kunbɛn ni hakilina ɲuman ye sabula ale ka fɔ la farafinna tilebiyanfan ka siniɲɛsigi gulonnen bɛ o de la. Nous vous faisons confiance, Monsieur le Président. An ka danaya bɛ John Dramani Mahama kan wa an bɛ a ɲini a fɛ a ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ni an balima jamanaw ye
cogo min na CEDEAO kana fara sabula nin ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka siniɲɛsigi de ye. Car il y va de l'avenir des peuples de l'Afrique de l'Ouest. Ka fara IS ani CEDEAO cɛ kan Ghana ani Côte d'Ivoire ɲɛma fila olu kumana babu wɛrɛw kan ka taa lakanako ta fan fɛ fo ka taa se sɔrɔko ani kakao ko ma diɲɛ kɔnɔ olu jamana fila minnu bɛ ten kan kakao sɛnɛ hukumu kɔnɔna la. Ka kɛɲɛ ni damanda kasara juguyali ye Mali jamana kɔnɔna la daga ni o bɛ Kulukoro mara fɛ ka fara Bilali Togo kan ni o filɛ Dabiya Kɛɲɛba Kayi mara la. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ kunu Jabaranin Gale la k'a fɔ ko marabolo ɲɛmɔgɔ minnu bɛ nin fanfɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛ Kɛɲɛba ani ka fara fantɔw kan ko u ka baaraw bɛɛ lajɛlen dan sigira o la. VOA Bambara ka lasigiden ka bɔ Bamakɔ Mohamed Daɲoko ale bɛ dɔ fɔ an ye o la. A hakili b'a la k'a fɔ danga Kangaba mara la ani Talato Kɛɲɛba mara la ni wagati laban na sanubɔ dingɛw a kɔni a ye muso caman de bɔnɛ ani na o de y'a to Mali ministriw ka dɔgɔkun lajɛrɛba min bɛ kɛ o kɔfɛ u kɔni u ye fɛɛrɛ tigɛ u ko ko ɲɛɲinini bɛna kɛ ni sanubɔ yɔrɔ ninnu kɔni ale sɛbɛnw dicogo ani cogo min na a kɔlɔlɔ a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Demba Ndiaye kulu min bɛ Kɛɲɛba n'ale tɔgɔ ko Wasatɔn n'olu kɔni ka baara tun ɲɛsinnen don nin ko yɛrɛ kɛlɛli ma an k'ale hakilinata lamɛn. O kana permis attribué k'a sɔrɔ sadi sigida karafalen bɛ dugu mun la o ta kalama n ye dugutigiden ye n bɛ dugutigi du kɔnɔ a mɛnna parce que n'i ye anw ɲininka an b'a fɔ Kɛɲɛba mara la permis fɛn fɛn bɛ Kɛɲɛba mara la donc a permis foyi tɛ yen min taara nin zone ninnu kɔnɔna na ko dugutigi b'a kalama. O la sɛbɛn min bɛ di walasa ka se ka dama ninnu k'olu labaara ko fɛɛrɛ bɛna kɛ o la a kana di dunanw ma tentɔ Bubakari Kamara n'ale kɔni ye Dabiya sifinnakaw olu ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ale bɛ a da don a ko kɔlɔlɔ la ka a ɲɛfɔ an ye. Mɔgɔ minnu sigilen bɛ san 100 yirigaw o t'a dɔn yɔrɔw fɛɛrɛ la dunanw dama an ka tagabolo n'u ka tagabolow tɛ kelen ye donc an kan ka dɛmɛ mun na o tɔ dɔn an hinɛ t'u la an makari t'u la donc olu bɛ mun dɔn papier dɔrɔn de dɔn donc mais n'a a woloma la a ka dɔn a yɔrɔ kan ka fɛɛrɛ ninnu dama anw de ye maliyɛnw de anw de bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn tabiyaw dɔn an bɛ ɲɔgɔn tanaw dɔn. Aïssata Touré n'ale kɔni bɛ bɔ Jabaru ale y'a yira k'a fɔ ko olu musolakaw ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ nin ye a bɛna ja olu de kosɛbɛ sabula maa minnu bɛ degun kosɛbɛ o y'olu musolakaw de ye. Ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ta dɔɔni ma to ne ni yɛrɛ ka to a la ne kɔnɔ ma falen o taara ne ma degi dingɛ kɔnɔ ye a dɔn ni bi tɛ ne yɛrɛ ma se ka s'a kɔnɔ. Hakilinata min kɔni taara tɛ vraiment a diyara an ye. Bubakari Kamara ka fɔ la ko fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ nin ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ ko a ka ɲi ko nka halisa baara tɔ o bɛ kɔfɛ an k'a lamɛn. Population yɛrɛ cɛla jɛkuluw bɛ minnu ni sinuwa bɛ baara kɛ État ka enquête kɛ k'o jɛkuluw dɔn o de y'a ko bannen mais en tant que n'o ma kɛ ko in a bɛ kɛ de bɛɲɛɲinina sen dalen bɛ bɛɲɛkala kan. Préfet sous-préfet fo ka taa bila fintigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ani baarakɛyɔrɔ minnu n'olu ka baaraw ɲɛsinnen don lakana ani kungo kanani kow ma nin yɔrɔ kofɔlen na olu ɲɛmɔgɔw kɔni olu bɛɛ wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ sunkalo de la o kama dɔ bɛ fara musow ka baaraw kan ni o bɛ kɛ sunatigɛ tobiliw ani ka soli ka wuli ka suguri tobili kɛ ka di sundonnaw ma hali ni k'a sɔrɔ a caman bɛ yen minnu bɛ baara wɛrɛw la sanko minnu bɛ kɛnyɛrɛye baaraw la ani minnu bɛ forobacaw la. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ka sɛgɛsɛgɛli bolila o kan bi a ye muso dɔw ka seereyaw ta ka bɔ Bamakɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ayiwa aw ɲɛ b'a la cogo min nin ye sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 4 de ye o tɛmɛlen ni miniti damadɔ ye hali kɛnɛ ma ci fɔlɔ nin ye gado muso caman wurituma de ye yaasa ka suguriw tobi ka di dudenw ma i n'a fɔ Fatimu Dunbiya. Ne bɛ n ka suguru tobi depuis sufɛla fɛ k'a bila n bɛ n ka kini ni n ka nanw bɛɛ lajɛlen tobi k'a bila là comme ça 4 heures ne wulila n b'a kala mɔgɔ ka se ka dumuni kɛ joona cogo min. Suguri dunbaaraw bɛɛ lajɛlen kɔ sa o kɔni tɛ Fatimu Dunbiya kɔni lafiyalen i n'a fɔ silamɛmuso caman wɛrɛw bawo sokɔnɔna baaramisɛnninw bɛ kɛ u caman fɛ yanni k'u kun ɲɛsin u ka kɛrɛma baaraw ma bawo a caman bɛ jago kɛ dɔw yɛrɛ bɛ burula baaraw kɛ dɔw fana ye tubabu baarakɛlaw ye. An bɛ wuli komi an bɛ sunkalo la an b'an ka suguriw dilan donc an bɛ bɔ suguri dilanw na tuguni i b'a dɔn dugujɛ fana bɛ na tuguni an bɛ wuli ka continuer an ka baara ye tuguni bon ne bɛ se k'a fɔ repos kelen yɛrɛ tɛ ne na yɛrɛ
ni bi baara kɛ 24 heures sur 24 heures kɔnɔ ni dɔ ɲɛ tobi la min na ka na baara kɛ halisa baarakɛla tɛ n bolo mɛ an bɔra yɔrɔ jɔsi la an y'an sigi an ka mansin kunna an b'an ka baara kɛ. Maguette Traoré ale ye jagokɛla ye a ka fɔla k'ale ye fɛɛrɛ kelen min sɔrɔ nin kalo in kɔnɔ o de ye k'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen programme min yɛrɛ b'a to fiɲɛ tɛ don a ka sokɔnɔ baaraw la kuma tɛ a ka jago ma. Parce que an bɛ sunkalo min na an bɛ baraji ɲini kalo de la bon i ka sun tɛ se ka mɔgɔ baara tɛ mɔgɔ bali sun na quoi i ka tɛ se ka sun kɛ k'i ka baara kɛ n bɛ ka mun fɔ fɛn bɛɛ ye programme ni fɛn bɛɛ programme kɛ i bɛ se k'a fɛn kɛ ka ɲɛ baara tɛ mɔgɔ bali sun na quoi i m'a ye a kalo kelen baraji an ka cɛsiri a kana taa k'an to quoi. Musow bɛ cɛsiri min na nin kalo barikama in kɔnɔ yala baraji kɛrɛnkɛrɛnnen b'u ye wa kuranɛ sanuma bɛ mun fɔ o kan. Ka sun ni tileba in kɔrɔ ka sunjatigɛ k'o labɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a ma nɔgɔn donc a baraji de kama o de b'a ku i fɛ ka wuli dugu tilama fɛ ka suguri labɛn mɔgɔw ka suguri dun bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko a ma nɔgɔn parce que an bɛ wuli waati min na 3 heures du matin 4 heures bɛɛ b'a dɔn k'a waati sunɔgɔ ka di mais e k'o sunɔgɔ to yen ka wuli ka suguri labɛn k'a di mɔgɔw ma mun kosɔn walasa ka se ka balo ka se ka sun kɛ donc a baraji n'ala tɛ maa ta o de kosɔn ala kɛra o sɔrɔ salam ko sunkalo kɔnɔ k'an bɛ mouvement kɛ an bɛ lama kɛ n'an b'a baara dɔn n'an b'a a hɛrɛ dɔn n'an b'a bonya dɔn ko a tɛ digi an na ko parce que ko sunkalo yɛrɛ mouvement bɛɛ ye baraji ye surtout silamɛ ala k'an bɛɛ sawa ma. U ka cɛsiri an bɛ dɔ fara kan kɛ n'o tɛ u bɛɛ ka ko bɛɛ kɛ an b'u fo ko waleɲuman dɔn ala ka dɔ fara an n'u ka kɛnɛya kan ala ka sunkalo caman yira an n'u la parce que u bɛ ka baara min kɛ sunkalo in na u sira bɛ ala de bolo n'o tɛ u sira tɛ mɔgɔ bolo. Ayiwa aw bɔla ka musolakaw lamɛn sisan o b'a yira k'a fɔ ko musow kɔni ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ nin kalo barikama in kɔnɔ an b'a fɔ sa ko musow ni ce u ni cɛsiri nin kalo in ala ka latimɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛsi Mariam Kuyate ale ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ aw ladɔnniya hali bi k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn an bɛ taa Guinée Conakry kaw fɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna yɛlɛmaw don baara la cogo min na jamanatigi sigi kalata ni wasaden kalata ka kɛ san 2025 o kɔnɔna la a ɲinina kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko hakilina baara minnu ni olu tun sigilen don sen kan tun ye a sabantiya k'u ka jamana ka foroba fanga lasigi u ka jamana kɔnɔna civiliw ma ni o ye faso jama ye hakililajigila an b'a da kulo kan k'a fɔ finitigiw ye fanga dafiri kabiri san 2021 o waati la a tun ɲinina k'a fɔ ko jamanatigi sigi kalata tun kan ka kɛ san 2024 min ma se ka bɔ a sira fɛ o nɔgɔnin fɛ fanga sinematɔn tɔnden maa fila minnu ni olu tun kelen don k'u cɛda ka taa bali gosi cogo min na fanga bɛ se ka segin faso jama ma olu caman bɛ yen nɔ minnu ni olu ɲamatunnen don o maa fɔlɔ ye Umar Sila ye n'u k'a ma ko Alliance Fonike Mange ani ka fara Mahamadu Bilo Ba kan ni maa fila kɔni ɲamatununa kabiri juillet kalo san 2024 waati ka fara kunnafoni sɛnsɛnna dɔ kan min fɛnɛ bɛ wele ko Abibe Mure Kamara ale ɲamatununa kabiri décembre kalo tile 3 san 2024 sisan an bɛna don jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaranin so ni arajo fiɲɛsiraw kan aw kan bɛɛ sɔɔni an b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ an balimaw ani yan tuma kabini dɔgɔkun tɛmɛnen Mali silamɛw ye Ramadan kalo daminɛ kalo min ye sun ala delili ani ɲɔgɔn dɛmɛli ye nka a daminɛ bɛ bɛn sɔrɔko gɛlɛya waati la maliden caman bolo dumunifɛn sɔngɔ cayara sigida sugu la i n'a fɔ malo ɲɔ tulu nɔnɔ ani sukaro aw ka sigida ko bɛ cogo di yala fɛn sɔngɔ ka di wa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye mars kalo o tile 7 ye jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa balimaw ni jamukan ni a kana fɔ kɔ dɛ ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ to Ameriki jamana kɔnɔ yan kuranko gɛlɛya min bɛ senna farafina gun kan ɲininkali tɔ min gulonnen don cogo min na nin kuranko gɛlɛya bɛ se ka ban o kɛra sababu ye kulu min ni a bɛ wele ko Powering Africa olu ka lajɛrɛba
10 u ye sigira Washington DC min bena to senna fo ka se sini juma ma. VOA Bambara ka ciladen Modibo Dambele bɛ o kɛnɛ kan. An bena ɲiningali tɛnkun a la kumaw tara min kan a bena bakuruba la ka n'o ɲɛfɔ an ye. Ayiwa Modibo, an ka foli b'i ye. E bɛ se ka mun fɔ an ye ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan? Mariam, an ka foli b'i ye. An ka foli bɛ an lamɛnnikɛlaw ani filɛlikɛlaw ye. Nin wagati na i y'a fɔ cogoya min na kɛnɛ in a sigira ni a bɛ wele ko Powering African Summit a b'a ta kun 10 na ɲininkali tun ye mun ye o ye san 10 kɔfɛ farafinna Ameriki jamana u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ cogoya di kuranko la ni farafinna yɛrɛ ka nafolow a bɛ se ka don baara la cogo di ni fan fila bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la o de kama Amerikɛn jamana u ye nin kɛnɛ sigi ka wele bila Amérique du Nord jamana caman ma ani farafinna jamana i n'a fɔ Egypte, Nigeria, Togo ani Guinée ani Maroc yaasa u bɛ se ka na sigi ka na kuma nin na cogoya min na o kosɔn an bɛ se k'a fɔ Amérique jamana kɔni ka mafalen caman tun bɛ yan faamaw la mun ye farafinna jamana caman ye n bɔra k'a f'i ɲɛna sisan olu fana caman tun bɛ yan o ye ka hakili jagabɔ kɛ cogo di farafinna a bɛ se ka yeelen sɔrɔ cogoya min na parce que n'an ye San Africa ta ni olu yɛrɛ kɛra nin ko in u jɔyɔrɔ bonyala la kosɛbɛ olu y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi na ko yeelen hakɛ do adamaden ma i mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la Mariam Traoré. Ayiwa ɲiningali laban i bɛ se k'a fɔ an ye Mali jɔyɔrɔ kɛra mun ye kɛnɛ kan yala Mali ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan wa farafinna yɛrɛ bɛ fɛ ka mun fɛɛrɛw sɔrɔ ka fara Ameriki ka nin laɲini kan? Mariam yani ka ɲiningali jaabi an b'a fɔ fɔlɔ lajɛrɛ in tile 2 do bi ani sini do mun ye Mali jamana kɔni kun tɛ yan mais an bɛ se k'a fɔ Mali kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yan n ye misali ta Nigeria kan Ghana kun bɛ yan Togo fana bɛ yan Liberia fana bɛ yan ani farafinna jamana caman wɛrɛ hakili jagabɔ kɔni ye mun ye ni bi ani sini ani Ameriki ma mafalen caman yɛrɛ kan ka na Ameriki ka jamana yɛrɛ mu ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ énergie kunna u kan ka na baro kɛ ni mɔgɔw ye hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ yaasa cogoya min na yeelen ani farafinna dugujukɔrɔ fɛn minnu bɛ yen a bɛ se ka bɔ cogoya min na yaasa farafinna ani Ameriki yɛrɛ bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la bonya ani karama kɔnɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko kiri bɔr'u la kuma caman k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ taa farafinna gun kan dɔw b'a kɛ ka kɛ comme si k'a cɛ ka kow kunna olu ka tagabolo kura ye mun ye ani ka sira kura ye mun ye o ye a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma ani farafinna jamanadenw fana ka nafa sɔrɔli la a la Mariam Traoré. Modibo Dambele an ka foli b'i ye dantɛ foli min na sisan an bɛ to jɛmukanw hukumu kɔnɔ hali bi Ameriki jamana kan jamanatigi Donald Trump ye laseli di ni kangaridan kan gɛlɛn ye a y'a yira min senfɛ fana k'a fɔ ko nin bɛna kɛ a ka kangaridan kan laban ye ka taa Hamasi ka finitigi jɛkulu kan ma bande Gaza kɔnɔna la ko maa minnu minɛlen don Israel jamanadenw na n'u bɛ wele ko otages ko k'u bɛɛ lajɛlen bila ka bɔ bande Gaza kɔnɔ George Atino. Ni kumaɲɔgɔnyaw États-Unis ani Hamasi ni ɲɔgɔn cɛ o ye kuma falen fɔlɔ ye mun lakodɔnna jamana ye ani kɛlɛkɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 1997 1997 o waati mun na États-Unis bolodengɔni si Hamasi ma ka kɛ jatigɛwalikulu ye ni kumaɲɔgɔnya ninnu ɲɛminɛnen bɛ Adam Boehler fɛ ni ale ye Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa jagoya minɛlen minnu bɛ Hamasi bolo olu ka labilali koɲɛw la. États-Unis ɲɛmaaya so Maison Blanche bɛ a pereperela tigɛ k'a fɔ ko Israel lakodɔnna nin hakilina in na. Ni kumaɲɔgɔnya in okumu kɔnɔ ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale yamaruyalen don ka kuma bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la. Wa kunnafoni yɛrɛ tun lasera Israel ma jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ni diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ye ko de ye cogoya ye waasa ka se ka États-Unis jamanadenw olu ka laɲiniw o labato. Ni kumaɲɔgɔnyaw bɛ kɛla ka sɔrɔ muguci sonsɔrɔli bɛnkan mun bɛ Hamasi ani Israel cɛ o kuntala janyani o bɛ fila la sabula Israel ka laɲini kura kɔnɔ olu b'a fɛ Hamasi ka maa jagoya minɛlen fɛn o fɛn bɛ yen a ka olu bɛɛ lajɛlen labila fɔlɔ o kɔ olu bɛ se ka muguci sonsɔrɔli kuntala janya fo ka taa bangi kɛlɛ jɔli yɛrɛ la nka o ma kɛ Hamasi fɛla ye fɔlɔ. Bi alamisa sɔgɔma Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Bruxelles Europe gunkana jamana ɲɛmɔgɔw ka kɔkɔrɔmadonni ma ka taa a ka jamana ma o waati min na
États-Unis jamana kun kelen do k'a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen lajɔ ka bɔ Ukraine jamana kan. A y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko a bɛ foli ni tanuni kɛ hali ni k'a sɔrɔ États-Unis jamana kelen do k'a ka kɛlɛkɛminɛ siraw dɛmɛ lajɔ ka bɔ Ukraine ko Europe kɔni ma sɔn k'i bolo bɔ Ukraine jamana bolo n'u ka dɛmɛ an'u ka hakili ɲumanw sigili ye sen kan. Hakililajigilan b'a da aw tulo kan k'a fɔ kunɲɔgɔn tɛmɛlen Amérique ka bureau ovale kɔnɔ Zelensky ani Trump ka kumaɲɔgɔnyaw dali ɲɔgɔn kan ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ. O nɔgɔnin fɛ fɛn min ye Nazarala gunkana olu ka ciladen kulu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Antonio Costa ye ka fara fɛnɛ u ka ciladen kulu ɲɛmɔgɔ wɛrɛ kan ni ale bɛ wele ko Ursula von der Leyen. Ni maa fila kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ dɛmɛ ani kɔkɔrɔmadonni o bɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka taa Kiev ma. An bɛ taa Corée du Nord olu ka jamana kan u ka kɛlɛkɛ pankulun fila minnu tun bɛ degeli baaraw la ka mugufurunta binna dugudenni dɔ kan ko min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 15 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn ni bɔnɛ. Kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira u ka finitigi ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ baara min tun bɛ senna degeli sira fɛ u kɛra sababu ye ni pankulu kofɔlen fila ma lawula kama nka u ka degeli baaraw kɛra sababu ye kilomɛtiri 25 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ka taa u ka jamana woroduguyan fanfɛla la ka nin kasara in boloda min kɛra sababu ye ka duguden mɔgɔ 15 ni bɔnɛ. K'u ka bɔmu jugu min bɛ wele ko bɔmu ni a giriya bɛ taa kilo 256 ɲɔgɔn na o fila ɲɔgɔn de bɛ yen ko min binna u ka wulikajɔ baaraw senfɛ. Ka tɛmɛni hali bi an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Canada baw farafina gunkana den minnu bɛ Canada jamana kan n'u bɛ taa kalansiraw fɛ ko gɛlɛya donnen don olu dɔw ka baaraw ani u ka sigicogo yɛrɛ la min bɛ wele ko immigration Canada. O kunnafoniw bɛ ladi an ma Alizuma Compaoré fɛ an ka ɲɛmada o kunnafoniw fɛ. Canada jamana ye dɔ bɔ a ka kalanden minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka n'a bila kalanden 440 ani 37 mun jiginna ni 110 ye n'i y'a sanga salon Chegumar Kirakoya ale sera Canada ka bɔ Burkina Faso tɛ san kelen bɔ. A ka kalan tɛmɛcogo o ni mɔgɔ caman minnu bɛ kalan kɛ Canada kɔnɔna la a bɛɛ ye kelen ye. J'ai choisi le Canada parce que ne ye Canada sugandi k'a sababuya kɛ i bɛ se ka nafa caman minnu sɔrɔ ne ka kalan tagabolo la. Nka nin wagati na a ka gɛlɛn ka to Canada ani k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ i ka diplôme sɔrɔlen kɔfɛ. Kalanden minnu bɛna natɔla don Canada u kan ka yira k'a fɔ ko $20,000 ɲɔgɔnna o b'u bolo mara la ka sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ $10,000 o de kun laɲininen don. Yanni ka se ka baara kɛ Canada i ka diplôme sɔrɔlen kɔfɛ kalandenw kan ka se k'a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka anglais-kan walima tubabukan fɔ ani u ka se ka kalanbolo o ka boli fɛn ka Canada mago bɛ mun na misali la i n'a fɔ kalandɔnnijɛ sɛnɛ walima kɛnɛya fanfɛla. Quand j'ai quitté le pays, c'était ne bɔlen n ka jamana la a siɲɛ fɔlɔ la ne tun bɛ baara kɛ dugujukɔrɔfɛnkow de la nka sisan Canada doni ani bɔli sariya kuraw ne ye n ka kalanbolo falen ka d'a kan ne tun bɛ fɛ ka n yɛrɛ bɛrɛbɛn ni o sariya kuraw ye. Canada jamana ɲɛmɔgɔw ko ni sariya kura ninnu a dabɔra yaasa ka se ka dɔ bɔ fasojama buguli la wagatini kunkurunin kɔnɔna la yaasa ka se ka fɛɛrɛ di Canada gouvernement ma sokow ani kɛnɛyakow olu ka se ka ɲɛnabɔ. Nin waleya ninnu ɲɛma kalandenw caman b'u ɲɛsin tunga ma ani application i n'a fɔ Shira ni ale bilala sen ka Buki Wanda fɛ u ka siti ale bɛ kalandenw u kalan u kan ka se ka visa sɔrɔ cogoya min na ani Canada nali cogoyaw ani baara ɲini cogoyaw. This is the time where a DIY process. Ni wagati ye wagati min na ni ka birisali o tɛ ɲɛnabɔ ka d'a kan Canada doli ko a bɛ se ka yɛlɛma wagati bɛɛ la o kosɔn i kan ka fɛɛrɛ bila sen kan k'i yɛrɛ ɲininka mun de bɛ ne bolo yaasa ne ka se k'a sɔrɔ. Ali ni ko sabatilen tɛ kosɛbɛ Kirakoya ale ko ale kɔni dalen don a la kosɛbɛ ko a bɛna se ka a jeniyɔrɔ fin ka jamana mun ye a lamɔ ani a yɛrɛ faso jamana. Ce que je compte faire après ma formation. Ne bɛ fɛ ka mun kɛ n ka kalan kɔfɛ o ye ka se ka baara kɛcogoya faamuya ani ka opportunitéw caman ɲini ani san o san n ka segin n ka jamana kɔnɔ ka d'a kan n ye kalan minnu kɛ yan n bɛ fɛ ka taa n ka jamana dɛmɛ ni o ye. Wanda ale y'a fara kan k'a fɔ ko kalanden minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na ko u bɛ dɛmɛ don Canada sɔrɔ ko la ni miliyari 22 ye san o san. A ko fɛnɛ ko wa dɔ bɔlen u hakɛ la ko o bɛ se ka dɔ bɔ Canada sɔrɔ la ani Canada ka dɔnniyabagaw la. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma.
Senantolanta Bunagon Kambali la Mali Senantolanta Fédération Yamayaso Tunkala Jere Mibora Dokoro na Bolodara février kalo temnet lemoni sigi san ba flani moni durina a bolodara kokura kabila mars kalo tletana ulu flana tala Bamako kuna foni do Mibora Mali Senantolanta Fédération Yamayaso secrétariat général yoro kenami mena sigi nona Jere balale nanko assemblée générale extraordinaire kuma bena boli fédération sebeunika fese bena ke okola wala sa Mali Fédération sebewni FIFA jiekuru kara Senantolanta Yamayaso ka hakilina do betalike nyongona chugamina odronte fédération musako fana bena fo akatonde unyana anyona Jere kenekan no ye san ba flani ngoni duru musaka ye nanko budget 2025 hakilina jigina kuma tun chara tle labanuna Senantolanta Fédération ni Mali farkolo nyanje soba de nyonje no ye direction nationale des sports ye liba donc direction nationale des sports ya la nyini fédération fait ko février kalo temene tle ngoni sigi nyona Jere ka boama ani fana hakilina chama be ka fo minu metalike nyona Jere inkan no ye assemblée générale extraordinaire ye liba donc kabini Senantolanta Fédération ni sokura isigira samba fa ngoni saba anyema Mamutu Touré ba vieux bebolola saria bolokan ni nyona Jere balale masisenkan ka fese like sebenko ta fanfare anake gele ye Mali Senantolanta Fédération ni soma amana ke chugo ana marse kalo tletana ulu flana ta makono VOA Bambara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selido. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na bi kunnafoniw la kumaba tun bɛ tali kɛ minnu kan olu de filɛ nin ye kulu min ni a bɛ wele ko Institut économique and peace olu ka san 2024 laseli senfɛ min y'a yira k'a fɔ ko dangarili wale min bɛ kɛ Sahel marabolo kɔnɔnaw la hakɛ ka ca ka tɛmɛ dunuya bɛɛ ta kan ka fara o fɛnɛ ka fɛn min ye Côte d'Ivoire jamanatigi ye Alassane Ouattara y'a ɲini Ghana jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a k'a ɲini CEDEAO kɔfɛ fɛn min ye AES ka kulu ɲɛmɔgɔw ye ni o ye Mali, Niger ni Burkina Faso ye k'u ka segin ka don CEDEAO ka kulu la ka fara o kan sunkalo hukumu kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ye min ye solika wuli bolo ma ka kɛ u ka tobiliw ye an y'o kunnafoniw lase aw ma min kɛra Mariam Kuyate fɛ ninnu de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Guinée ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique, nous vous apportons les nouvelles que des gens prennent des risques pour voir. Nous connectons le monde et l'unissons par la vérité. La Voix de l'Amérique, c'est l'actualité dans sa totalité.